dɔ ye ɲininkali kɛ ko salibaga n'u bɛ sali bi ɲɛsi kɔrɔ ma ko sali welebaga ni sali kɔrɔtabaga olu fana ɲɛsilen kɔrɔ ma laɲini juman b'a la an tun y'a jaabi an ko sali wele kɔrɔ ye ka mɔgɔw ladɔnniya de jama bɛ yɔrɔ min bɛ ɲɛsi o yɔrɔ ma an y'a jaabi ni nin ye jaabi min fɔra a ma bɔ salafu ka kuma kɔnɔ dɛ parce que Abu Hanifa ani Maliki kan ka dɔ bɛ nin kan k'a fɔ sali wele da bɔra de ka mɔgɔw ladɔnniya ni hari ɲɛsilen bɛ kɔrɔ ma ko o de y'a to ciiden kon i k'i to ka i ko di dɔɔni hayya ala sala i ka jɛngɛ ka taa i da jɛngɛ ka taa i kini na i k'i da jɛngɛ ka taa numan na pour mɔgɔ minnu bɛ kini ni numan na u k'a mɛn bon Abu Hanifa ni Malikan ka dɔn bon o ko nin da yɛlɛma ni o ma to ni mɔgɔw b'i ka kan mɛn ko i k'i yɛrɛ yɛlɛma siɲɛ kelen ko i yɛrɛ ka yɛlɛma siɲɛ kelen mɔgɔw bɛ yɔrɔ min k'i da ɲɛsin no pour k'a mɛn nin bɛ olu ka kuma la mais dɔnnikɛbaga fan caman bɛ min kan Ibn Munziri a ye ijma'u yɛrɛ fɔ a kan ko sunna ko sarati dɛ Sheikh Abdallah Bumba ɲininkara sali welela k'a ɲɛsin kɔrɔ ma ka sali wele a bɛ cogo di a ko sarati tɛ wajibi tɛ sali wele ka wajibi tɛ sunna de don sali wele ka wajibi tɛ sunna de don Ibn Seminu fana ɲininkara ko dɔ delila ka sali wele ka ko di kɔrɔ ma ka sali wele ko a ka sali wele bɛ cogo di ko a ka sali wele ka ɲɛ foyi t'a ka sali wele la k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ka sali wele a ko sunna de don wajibi tɛ sarati tɛ donc jamhuru b'a ka Munziri ye ijma'u yɛrɛ fɔ a kan k'a fɔ sali wele la ou bien sali kɔrɔtabaga i k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ka sali wele sunna de don wala mais wajibi tɛ dɛ mais sunna de don mustahabu de don i k'i ɲɛsin a ma bal n delila don dɔ la n bɛ Abdulmuhsin Abadi ka halaka la dɔ y'a ɲininka dunan dɔ minnu bɛna hiju la a ko Abdulmuhsin Abadi ma a ko yala ni mɔgɔ bɛ derisu di k'i ɲɛsin kɔrɔ ma delila dɔ de nana o laban ka fasamantiya fɔ laban Abdulmuhsin sana ka jaabi a yɛlɛ misɛnninw kɛ a ko delila mana la ko parce que ɲininkalibaga ko ne y'a kɔlɔsi Madina misiri kɔnɔ n'i taa haramu la derisu dila bɛɛ ɲɛsilen bɛ kɔrɔ de ma Madina ka derisu dila bɛɛ i ka kurusiw a ɲɛsilen bɛ kɔrɔ de ma haramu in fana la alikaba fana derisu dila bɛɛ ka derisu ɲɛsilen bɛ alikaba de ma a ko de y'a to n ye ɲininkali kɔ bon Abdulmuhsin ko ayi a ko delila tɛ delila min b'a bili kan ko i k'i ɲɛsin mais hadisa dɔ de nana Albani ye hadisa in kɛnɛya bon ko yɔrɔw fana ka ɲɛma ye qibla de n'a bɛ min kɛ bato ko la ka ɲɛsin o ma Albani ye hadisa in sa donc o de y'a to hari Saudiya n'olu bɛ derisu di u ko qibla le ye yɔrɔ min ye yɔrɔ kɔrɔ talen don fɛn min ye bato kow ye i k'i ɲɛsin a ma n'i b'a kɛ o de kanunen don hari min tɛ wajibi ye donc o de y'a to sali welela ka a ɲɛsin qibla ma kɔrɔ ma ka sali wele ou bien sali kɔrɔtaba k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ka sali jɔ sunna de don mustahabu de don mais sali wele sarati t'a wajibi tɛ ni kalo mani bon ko ne a fɔra ko kalo jɔra nafila bɛ damina bi ou bien sini ni kalo jɔra dɔrɔn nafila damina na bon k'an bɔra tawhidi ko la ko i b'a sɔrɔ jamana kɔnɔ karamɔgɔw dɔ bɛ yen
bo tawhidi ko atu bolo fembala ibe demisenu do fana soroye bo umbe sugulani kitabu were kalanu le ute sugulani tawhidi uye bo nu ko ye tawhidi ko fu yo ba fanye tawhidi famu ambe bilasirali jumanke ambe bilasirali minke tawhidi akakala ka famu haribi tawhidi de fembe nyema chidembe nanya ta chidon chidembe ya ka woleli ke tawhidi de ka chidembe woleli ke tawhidi de ka tawhidi de ka geleni fembe o de ka minye kitabu tawhidi min fulanya an do ba fo kwa nya kala de munu nya durusire du saudiya kalanden be nin durusire ewa durusili doronte de ibe se ka kala sego bolosnya duru wodi to sego ba fo ka fo kitabu tawhidi min fulanya hari ni ya kala de sinya joli joli inya kana bola wakati be fo ka muraja wakati be inya kana bola fo ka muraja de ika famu ika tawhid kitabu kala ku famu Sheikh Abdallah Bumbaji bada nu ya nyinin ka tawhid ko la ba fo tawhid kitabu folo ye Qur'ana de ya yire sugulani Qur'ana aka kala ka famu Qur'ana temenen ko fe kitabu munun dira la tawhid ka ku kala ku famu a Sheikh Salih ibn Abdul Aziz ala Sheikh don yu u kanto France ko ulu ye kitabu tawhid kala ka ba Mahmud ibn Wahab ka kitabu ko kitabu tawhidi kulu yo kala kaba ko abe konnanja juman ku uye abe kitabu were juman yira ulula ukanka minta kitabu tawhidi ko fe akwa uye kitabu tawhidi kala kaba pe ko akwa sigilembe France wa ube aye hijira ke kabo France ukwan sigilembe France akwa ye sage kitabu tawhidi kama famu tawhidi to yede ambe mi fo kala ndew an kan bamba tawhidi ka harbi tawhidi kitabu an kan yesu mo ka kala de tawhidi ka kala dawa ka ke tawhidi ka jam kwambe jamana minna fulan ka fuya jelen de benin jamana kono weleli kan ka ke ni ka ta tawhidi re de manin jamana kono ka teme fembe ka folo jinyo faralembe alaka nin jamana kono iru faralembe alaka kulu faralembe alaka nin jamana kono hada madin sigilem faralembe alaka nin jamana kono mogo ba ka doloki kono ya fara alaka asigilen ba ka droki kono droki ba kana o farala alaka adaji beta kulunkulu be ke akoro ngunuma be ke ka do akoro do be kulunkulu ka do akoro do be ngunuma ka do akoro komi debseni chogo do be sujudi biaye asigile do ba fo jinya ba bolo lagara ba bolo asigile do ba fo beki ngania ye minyi ngania sirabe abe beka ngania do nimbe nin jamana kono namma weleli ke kata nin jamana ni aya soro tawhid kala na tawhid famuna nin jamana kono ni nun beke dingi so farala laka mogo be jamana kono sanji bubolo mogo be jamana kono samaya danto bafo donto bafo ko kuye ewa samaya ewa kabano foro ku ya fere mogo la iba wori mina kadu kajifa kono kuye samaya ewa kabano foro ko ya fere ema au dugu mogo ma o bebe nin jamana kono ni o jamana de ko an ye tawhid famu katami ya kala yere folo ama tawhid kala ama kala yere folo janko na famu wan kan bamba tawhid de kanga tawhid kitabu nyini u kakala u ka famu wala nambe kontine kata ko were minanna da tawhid ma famu ya de ama kala ka famu de alaka hakimanda ma bon koni darura nana su donna kesi kono nambe kesi da amba jade ube amba da krefe folo la folambe mi fo kasi mogo do kesi kono kini kesi do kaburu kono silama ka barate nasara la degeni yahuda la degede do silama manka do kesi kono kani kesu ka su do kesi kono doni ke ba ko fo aye darura mi fo silama do sara yuro dola fo asu kana uya do kesi kono adone kesi kono fana uya fo ka tafara ka tese ka bo kesi kono na bora kesi kono iba soro pordo do de be kesi la nuyu sama akasa sama manyima ubi ale yere donna kesi kono chogo mi atese ka bo ni nye darura e doni ke ba ko ambese ka suni kesi donni na darura nana
mais ni darurate hari ni mogo min besala ni be ka suta kofede ni be se ka kesi modeli werebe ni su be se ka doala na be se ka boala ka do kaburu kono ayere ni ani kesi te wode kanyi ni o kesi suku be de ko kesi unyanyini ode kanyi kateme ka silama suni kesi jige kaburu kono nasara la dege de do mais na darura nana atenyale fo ani kesi ka jigide kesi ba da kere abe ambe kesi da kere fela de la pour hu ka nyesi koroma kesi nana chogo mate dawo chogo la de na dano chogo la parce que su janen de be kesi la anyew be nyesi sanfela de ma wala ambe kesi da kere fele pour su anye aka nyesi koroma alayhi salam konye min fo chinyado kome eko kodwara de wa ube ko kodwara dugukolo dobe ni ya se chogo ateso fo ika suni kesi de jigi bo doni ke ba kumana ni sugu kaw dugukolo min be ni chogo la doni ke bano kumana ka na shena ate jote abe birikiu de jo kerefe ka biriku ka kome abe kogo dila chogo mi abe birikiu de ke ka chenche mina ka birikiu jo ka chenche mina ka sudo ola aba sutura ake chogo yode ode kanyi kateme keshika nimbe fuka hau kumana nimbe ka dugukolo minye jima yoro yewo suube do ala chogo di dugukolo minye chenche yoro ate jo suube do ala chogo mi doni ke ba kumana nimbe ka de aba dila de ka birikiu de jo ka dila munumbe chenche mina natena abe suda ala abe susutra chogo la bo nu osima ke yere o ba fo sunnu turab ka ewa su do kaburu kono yere ka bogo yere saga la yere de o kawusa kesinye na darura muna ka su yere mana kasor foite su do na kaburu kono ka bogo yere saga ka bashi to fana law no darura na no kawusa hari kesi me dilalinde fora jibe boyoro miyo ambe fendo de ke mimbe jimina chenche de bena o ambe fendo de dila mimbe chenche mina nambe se ka suindo ni chenche nte shama me kesi kointe kesi ko kuna nyafo chogomi adonna kesi kuna tese ka bode ube porrido de be kesi la ni mugo ya akasa sama bi bana ube abe se ka mugo ke sababu ka mugo faka yere o sugu amba ni kesi do o ye darurai bon kanyin kali surunya doro yala mugo jama ka fara nyogon ka kasalli ani misiri jama fasamanta be jumana aw ye nyogon soro yoro dola jama ye nyogon soro anye jama bo an ka salliya an kalma mi temanye an ka salli anni misiri ka soro misiri ka jama be salli misiri jama'u an ka ta misiri la ka salli o be an fana ka ke jama'i ka mugo temanye ka salli u ka fasamanta be chogodi fasamanta ute suma nyogon na folo doni ke bawo ko mugo na ube yorola ni mugo jora misiri la ka salli wala ni mikrote mugo min ka kambe chamancela akan koro talento ko jugo akan majigilento ko jugo na jora yoro mi ka salli wala ni mikrota bulo mugo bo o salli wala kamme o misiri salli e wajibi de e kaniye cheye balugo fardu aynu de ka ikana salli o misiri kono
ni ye jama wore kiriye ka salli ko o misiri sugu in toye darura wore fana te min bi bali misiri in salli la doni ke bagaw ko e ye jama salli min ke i ka salli sahara de mais misiri salli wajibi ma boka bika misiri salli wajibi ama bika boy ka yere janko ina fo ibi ka jamani misiri jama kompar ñogono mun koso ciide ñere ka ñanamaya kono akadi sa sahalembe dondola ko anana a jigina ale ka hakilla hamminana ye aka mogow ciw kata dogo kana ni logo tigu nana abe ñamariyali ke salli ka wele ni salli welela abu ñamariya mogo ñamariya aka teme mogow ñe ka salli ni misiri mogow ye ale ciide ñere be bila logo tigu ñe u be ta madina mogo ni be salli ka sokono itena misiri la ka tasuma do aka dula mogo be salli aka sokono nu tena misiri la u ka tasuma do be ka dula munna parce que yala sheba munum buka ewa sokono u be salli u be te salli sheba u be salli u te salli addo unu ka somogo nu dembaya be salli u te salli me ciide nya yirade edi ka dembaya ka jama salli ube ka jama au jama be yorma ka salli ode te wasake fo kana misirila akwa jigina le kono kata tasuma do ka dula ka du ku jari me cide nana atoy mun kama ako nintara tasuma do dula iba soro na folo ma fe umbe du kono to korba ube du kono muso ube soro du kono jama sallima wajiba uluka demiseni umbe soro du kono jama sallima wajibuka bana bagato be selo du kono jama sallima wajibuka nunu be se ka janini jama salli baliye odi ato cide nya toy amata tasuma do ukasola wala ambe min fo jama naw be misiri do kerefe anye misiri sugu min fo aw kake ko be ka damana jama ye ko be salli misiri na sallira ka salli sahara de me aye misiri salli min toy namata misiri la misiri salli baliya wa misiri salli baliya wajibi junubun obe sabawiye umri salli baliya junubun obe sabawiye de na ye chewuye donc ambe min fo misiri jama de kausa kateme ekelen ka salli ani misiri jama te bila nyogon koro yere bal misiri jama yere e aw kake jama ya dama ka salli yere te misiri jama salli bi ka boka yere aka salli sahara me junubu be sabawiye na mana misiri na bo ko do ko lube rojo garade droit kana be juma o be juma salli bi o kawa bo doni ke ba wuya yira doni ke ba wuya yira ni hada maden ni yiro de korosilembi ibolo yiro minni e bora e dro na folo ma fendo de betia kasara belebele bade do jama ko de do jama de ka fendi lo lembe na folo ma fendo ma jama de ka ko di lo lembala jama na folo ni e bora e dro na folo imbetia ube ebe bara min dilo lembe ni un korosile la ala ta kofe ni ko ni bara imbila dro ka bo akoro nin chama de beto doni ke ba ko ni mugo sugu min ye jama salli ube juma salli be bi ka bon nononka ne badate de afana ka nyugon fale kake ni sey na ni e ya koroshi juma mugo wore kata juma la juma wore o fana ba koroshi ebe ta juma la ni jama salli do fana ababo nyugon koro o chokola nani misiri masuru fana ani juma masuru donc mogo do be se ka toka erejo koroshi ube nima ewa nima feundo mogo do be toka kulu koroshi do be jama salli munun tora koroshi la nawtila la ulo fana kibeke jama ube salli donc aba fale ni chokola mais ate komi ko nebe erejo bara de la bara ete juma salli wotede abesika juma salli bi ka boy ka dondo de la ako fale ko bo nyogona ni ndo na ni e ya korosi ni beta juma salli don wore ale fana ba korosi parce que ciden ka seba o ton kera munun tumbe marina kerfela wala ube bara wala juma ado ba bo nyogon koro ni juma ni jigi nakana juma salli ciden nofe juma wore mugo wore be jigi e fana be toy ale fana bena juma salli ciden nofe ciden ka seba do tumbe ninke
ama hara wa saudiya almamin nunun ka korosi baga be o chogola haramula mogo munun bena almamin no fe ku korosi mogo tanyo gono be katta mogo tay ulu be jo jamala de kalmamin nunun korosi ulu te salli mais ni salli jigina ulu fana be ko damana jamaye dobe temenunye ufana be salli wala basi tala aka fale ka bo nyogon korote mais ate comme ko juma be e ka bara be ko ye bara juma binendo ka boy ka ite juma salli ube bara jama salli binendo ka boy e ka ite jama salli ote mais aba fale ka bo nyogon koro wa alaikum salam bo ko mogo min be saka to sinogola ani mogo min be nyanamaya la saya sikara ba nenewa min ye saya sikara koye ani kaburu ko alimul ghaibi doni ke ba ko nunye ko dogolen ko de ala yere de ben nunu haqiqatu ala yere de ben nunu haqiqatu hari min be sinogola de inni mboto e be seka saya sikral iba nene kullu nafs ja'iqatul maut mogo be de be saya sikaran nane mais ala be saya sikaran no ya doye hari nyana ma yere do tabe no ya do tabe geleya sino baga to fana bo o chogola abese ka saya sikara soro donc men ni nunyo ko mununyo ko dogolen ko ndedo ala yere de bo haqiqa do bo kon uga fo ko sufe che konni muso la jarabinaye ibe se ki yere furake uba fo setane aw setane be burutuma mi bulo semino nyinin kara yala jinani hada madem be se ka furu nyogo no maba ako doni ke baw ka nyogon soso babala kuma sahle nye minye jinani hada madem te se ka furu nyogo ma ko furu be doani nyogon jabe de musoro ako te se ka ke me jinani hada made jinna be se ka je jinna chema be se ka je hada made muso no fe shogola aba ke hada made aba yire ke hada made nye shogola abe je ino fe ako be se ka ke jinna be se ka je hada made muso man no fe shogola aba yire ke comme hada made abe je ino fe shogola ako obeke donc nous obe moda setane de be ela parce que jinna fule hada madum be la jarabi nyogo na chogo mi ode yato uko muso ka sutura hari ni beta nyego ni few na ika sutura nyege undwawo iku fo ni muso fari kolo bora chogo dola ube ila halakera chogo dola ni cheye na be la jarabi la chogo mi de jinna fana be la jarabi la chogo kelena jinna chewa chema do be se ka hada made muso ma do kanu abe do ila jinna musoma fana be se ka hada maden chema do kanu abe do ila chewu do be soro jinna min bula musoma de do shetane min ba no fe musoma de do muso fana do be soro shetane min ba anofe chema de do donc o be se ka ke ni o yera mo minna ibi yere frake ni ewa chiden ka do wuye ani qur'ana kala ibi yere frake naye o be se ka ke subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk do ye nyinin kalike ko salli baga nu be salli bi nyesi koroma ko salli wole baga ni salli korta baga ulu fana nyesi le koroma la nyini jumambala antu nya jabi an ko salli wala koroye kam mo la doniya de jama be yoromi be nyesi wo yoroma anya jabi ni nyime jabi min fora ama bo salafu ka kuma kono de parce que Abu Hanifa ani Maliki gan ka wudo be ninka ka fo salli wala da bora de kam mo la doniya ni hari nyesi lembe koroma ko ode ya ato ciiden kon iki toka i ewa iko di doni hayya ala salai ka jenge kata idda jenge kata ikinina ikida jenge kata numana pour mo munum be kinini numana ukame bo Abu Hanifa ni malikan ka wudo
bo o kon ninda yelema ni o ma to ni mo bi ka kamme ko ki yere yelema sinya kele ko yere ka yelema sinya kele mo be yoro mi ki da nyesi no puru kame nimbe uluka kumala me don ke ba fan chaman be minka ibnu munziri aye ijma'u yere fo aka ko sunna ko sarati de Sheikh Abdallah Bumbaji nyinin kara salli wala la ka nyesi korma ka salli wala abe chogodi ako sarati te wajibite salli wala ka wajibite sunna do salli wala ka wajibite sunna do bunu seminu fana nyinin kara ko do de la ka salli wala ka kodi korma ka salli wala ko ka salli wala be chogora ko ka salli wala kanyi foita ka salli wala la kinye shi korma ka salli wala ako sunna do wajibite saratite donc jamhuru baka munjiru ijma'u yere fo aka ka fo salli wala la ube salli korta baga ikinye shi korma ka salli wala sunna do wala me wajibite de me sunna do mustahabu do ikinye sa ama bal ndella dondo lambe Abdul Muhsin Abadi ka halagala do ya nyininka dunando munum bena hijula ako Abdul Muhsin Abadi ma ako yala ni mogo be deresudi kinye shi koroma delila do de nana olaba ka fasamanta fola ba Abdul Muhsin sana ka jaba yele misenuke ako delila munala ko pasige nyirin kali baka konne ya kolosi Madina misiri kono nita haramula deresudi la benye silembe korodema Madina ka deresudi rabbe ika kurshi wanye silembe korodema haramu infana la alikaba fana deresu dila be ka deresu nye silembe alikaba dema akode ya to nyenyin kaliko bo Abdul Muhsin ko aya ko delilate delila mimba abilika ko ikinyeshi me hadisa do de nana albani hadisa inkene ya bo ko yoro fana ka nyema ye qibila de nabe minke bato ko la ka nyeshoma albani yo hadisa insa donc o de yato hari saudiya nulu be dersudi uko qibila le yero minye yoro koro talendo te minye bato ko ye ikinye sama niba ke o de kanunendo hari minte wajibi donc o de yato salli wole la ka anyesi qibila ma koroma ka salli wole ube salli kortaba ki nyesi koroma ka salli jo sunna de do mustahabu de do me salli wole saratita wajibite ni kalo mani bo kone afora ko kalo jora nafila be damina biu be sini ni kalo jora doro nafila damina na Sama yi kalandu ajama usulu la relu ni kitabu wera uye ni kitabu dola ni tawdi ma ko mo fani tawdi ma bo uye asasika nyo ibolo kata kususa ahli sunna ni kalandu kesiri mbula ni kera kitabu kola shetana kana imara seka ko tawdi fa mu ka so tawdi mara bo kwambora tawdi kola ko ba soro jamana kono karamo do be bo tawhidi ko atu bolo fembala ibe demisenu do fana soroye bo umbe sugulani kitabu were kalanunde ute sugulani tawhidu ye bo nuko ye tawhidi ko fu yo ba fanye tawhidi famu ambe bilasrali jumanke ambe bilasrali minke tawhidi akakala ka famu haribi tawhidi de fembe nyemai chidembe nanyata chiduna chidembe ya ka woleli ke tawhidi de ka ciden be woleli kay tawhidi de ka geleni fembe o de ka minye kitabu tawhidi min fulanya an do ba fo ko nya kala de munu nya durusire du saudiya kalanden be nin durusire ewa durusili doronte de ibe se ka kala sego bolosnya duru wodi ya to sego ba fo ka fo kitabu tawhidi min fulanya hari ni ya kala de sinya joli inya kana bola wakati be fo ka muraja wakati be inya kana bola fo ka murajade
ika famu ika tawhid kitabu kala ku famu Sheikh Abdallah Bumbaji bada nu ya nyinin ka tawhid ko la ba fo tawhid kitabu folo ye Qur'ana da ya yire sugulani Qur'ana aka kala ka famu Qur'ana temenen ko fe kitabu munun dilala tawhid ka ku kala ku famu a Sheikh Salih ibn Abdulaziz ala Sheikh don yu u kanto France ko ulu ye kitabu tawhid kala ka ba Mahmud ibn Wahab ka kitabu ko kitabu tawhid ku ulu yo kala ka ba ko abe konnanja juman kun uye abe kitabu yere juman yira ulula ukanka minta kitabu tawhid ko fe akwa uye kitabu tawhid kala ka ba pe ko akwa sigilembe France wa ube ye hijira ke kabo France ukwan sigilembe France akwa ye sage kitabu tawhid kama famu tawhid to yede ambe min fo kala ndew an kan bamba tawhidi ka harbi tawhidi kitabu an kan yeso mo ka kala de tawhidi ka kala dawa ka ke tawhidi ka jam kwambe jamana minna fulan ka fuya jelen de benin jamana kono weleli kan ka ke ni ka ta tawhidi re de manin jamana kono ka teme fembe ka folo jinyo faralembe alaka nin jamana kono iru faralembe alaka khulu faralembe alaka nin jamana kono hada madin sigilem faralembe alaka nin jamana kono mogo ba ka doloki kono ya fara alaka asigilen ba ka droki kono droki ba kana o farala alaka adaji beta kulunkulu be ke akoro ngunuma be ke ka do akoro do be kulunkulu ka do akoro do be ngunuma ka do akoro komi debseni chogo do be sujudi biaye asigile do ba fo jinya ba bolo lagara ba bolo asigile do ba fo beki nganya ye minyi nganya sirabe abe beka nganya do nimbe nin jamana kono namma weleli ke kata nin jamana ni aya soro tawhid kala na tawhid famuna nin jamana kono ni nun beke dingi nyen so farala laka mogo be jamana kono sanji bubolo mogo be jamana kono samaya danto bafo donto bafo ko kuye ewa samaya ewa kabano foro ku ya fere mogo la iba wori mina kadu kaji fa kono kuye samaya ewa kabano foro ko ya fere ema au dugu mogo ma o bebe nin jamana kono ni o jamana deun ko an ye tawhid famu katami ya kala yere folo ama tawhid kala yere folo janko na famu wan kan bamba tawhid de kan ga tawhid kitabu nyini u ka kala u ka famu wala nambe continue kata ko were minanna da tawhid ma famu ya de ama kala ka famu de alaka hakiman dama